Amadou Ndiaye parti yɛlɛma tɔnden don n'u ye hakilina sɔrɔ k'o wuli kunun an b'u fo o la o kɔfɛ fana an tɔɲɔgɔn politikima minnu bɛ yen n'u fana minɛna nin ko in kadiri la an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa olu fana ka se k'u ka so lasɔrɔ parce que n'i y'u minɛ ko ye u minɛna parce que activité parti politique kun suspendé don o kɔfɛ fana an bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmaaw ye o ye u ka baara kɛ hali bi ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw kalan walasa bibi in na u ka sigi ka fɔ bonya kosɛbɛ jamana tɛ jɔ parti politique kɔ walasa u ka chronogramme dɔ bɔ mun tɛna janya walasa jamana ka se ka élection organiser an ka segin ordre constitutionnel kɔnɔna la. Ne ye Nabi Ibrahim Togola ye politique tɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Morena Mouvement pour le redressement national n ye o président ye an ye appel du 20 février pour le Mali an ye o tɔnden ye awa an ye synergie d'action pour le Mali tɔnden ye u ye latigɛ in ta sanga min na anw ma deli ka baara kɛ ni a ye tile kelen sabu anw fɛ latigɛ in kun ma ta sariya kɔnɔ awa n'u y'a wuli fɛnɛ u y'a wuli u yɛrɛ ye awa o tɛ anw ka sira ye sabula anw ma deli ka kala turu a kan anw fɛ a ma fɛn ɲɛ an ye wa a tɛna fɛn tiɲɛ an ye fɛnɛ. Ne tɔgɔ ko Kumba Yarisi n ye M5 RFP mɔgɔ de ye comité stratégique la donc ni mesure in wulili a diyara bɛɛ ye parce que maaw tun tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ bilen mɔgɔw tun tɛ se k'u hakilinata di or n'an ko k'an bɛ démocratie koɲɛw bɛɛ labatu o fana b'a la fo maaw ka ɲɔgɔn ɲɛ de ka hakili falen falenw kɛ k'aw ka hakilinata fɔ jamana taabolow kan donc anw kɔni bolo nin ye ko ɲuman de ye. Ne ye Nanko Amadou Mariko ye et je suis le chargé aux élections bureau politique SADI. N'a wulila o kɔni o diyara n ye ka sababu kɛ a bɛna ni basigi ye jamana kɔnɔna la a bɛna ni kelenya fana ye jamana kɔnɔna la ni parti politique tɛ bi politique a tɛ jamana o jamana la taɲɛ tɛ ye donc ni gouvernement ye fɛɛrɛ kɛ ka ni sanction na wuli an bɛ se k'a fɔ tare. Ne ye wasaden Abubakar Sidiki Fɔnba ye n'o bɔra ye tɔn min fɛnɛ ko k'an ka Mali kura sigi sen kan ni tɔnba don ni parti ni association caman b'a kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye ne ye a kuma lasela in ye ni gɛrɛntɛ wulili ka bɔ bɛrɛbɛrɛli tɔn ninnu kan o kɔrɔ tɛ ko an donna campagne électorale la min ye yɛrɛ kofɔw ye walasa ka fanga ɲini baaraw kɛ ayi a kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'an ka kumaw fɔ kuma min bɛ taa jamana juguya la ka taa gɛrɛntɛ se jamana ma nin fɛnɛ tɛ wagati k'a kɛ n'a fɔ ko fanga n'a fanga sinamatɔnw de bɛ ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔ fo ka faamuya fɛn min bɛ yen o ye jamana dɔ de b'an bolo an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ an ka jɛ ka an bɔ a kɔnɔna na.